آياننا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye tarata suye hijriya bakilani kemenani ani binani ani duru shaharu rabiul akhir minye hijra biye tene suye shaharu rabiul akhir minye hijriya sankalunani na bisu imbeke ofoloe miladi nasaro ka jate ba fulani mugani saba sankalotan na bisu nyutan woronai ambe dawda bugu masjid ar-rajaq wambo kono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء إلى آخر الآيتين. هذه الآية الكريمة ni aya ba min fulani nye ni sora ba janto ala anko ala yere ko sora nye sora bade ako ko munu kiru munu be sora in kono fana ayu keli kanka fardai ka fo fana ko ay ayaw jigi sora in kono ko aya munu jelendo bangalendo wala kan janto ni sora in kirula kiri folo antemina jene akela munu mafuru kiri antemina oka ni jene akela min furula jene akela min furula antemina oka ni yoro la ni nyede ka jene yanga londa mogola o kiri de fulen ni mumini muso tangale a hakilite jene yala mumini do atangalendo jene yakilate ka jene yanga londa ola ube mumini ke tangale jene yakilate ka jene yanga londa ola ka foko ye jene yake kasoro sere nani tibulo kiri mimbola ni aya bena ode bange muhsanati ye jonye وهي الحرة البالغة العفيفة هورمسو بالغ دو اتانغالندو مسناتي نيندي aya inana che muso fanfelala me doni ke ba be bolo che ni muso be de kelenya che min fana horo do baligu do atangalendo ni ko oye jene yake sere nani masoro bolo kiri min balawde ni فإذا كان المقذوف رجلا فكذلك يجلد قاذفه أيضا
aya nana kam muso de fode horo muso baligu tangale ni ko ye jenya ke sere nani masuri buru ibe bugo busanya bisegi mun kasiru ka bo chogo fana la che ni che fana de do horo ke baligu do mugo tangalendo ni ko o ye jenya ke sere nani masero ibolo ibe bugo busanya bisegi alako ولهذا قال تعالى ثم لم ياتوا بأربعة شهداء ألكو والذين يرمون المحصنات ألكو مغمون به مسو تنغالي هورو مسو تنغالي بالغون مغمون بو بلاني جنياي كو اوي جنياكي ثم لم ياتوا بأربعة شهداء وكفي وتغوما ناني سيرناني فاجلدوهم ayutigu bugo 80 jalidata busanya bisegi ayu bugo busanya bisegi ako botigila kele wala taqbalu lahum shahadatan abada fulanna akana nunun tigila mo ka sharia min abada tuguni sabana wa ulaika humul fasiqun ulu tigila mo fasiqu de do bolendo islamia kuno fasiqu do bolendo islamia kuno me abdurrahman sadiko akoniye muso tangale ni ko oye jeniya ke sere nani masore bolo busanya bisegi bebo ila odela che tangale ni ko oye jeniya ke sere nani masoro bolo busanya bisegi be bo ila odela me min tangalente du e ko muso minye jeniya ke bebado muso tangalente beba jokodo ubi ko je minye jeniya ke che tangalente bebado ako busanya bisegi te boila meta ajiru de beke ela minye silama nyema une qadu ubi nyangi nyangilila ni ta nyugona fo atigi basi ala ko muhassanati de ni eye dode jeniya fo dode ka muhassanati te ako busanya bisegi inti ka de men nyangili bika kiri tigela o fanfelala ini nyangili min kaka ubi nyangi ikana nyugona fo moye ta ayatola إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم ناكو آية فلولا فأولئك هم الفاسقون فوزبل القاجف إجا لم يقم البينة على صحة ما قال ثلاثة أحكام نمغو من يكم مغو ما هي جنياكي sere nani masuratigi bolo ala ya wajibiya nin kuma fo baga aye kiri na mana ni sere wuye ala ye kiri sababilaka ahaduha an yujladan 80 jalidata folo abe bugo bisanya bisegi sani annahu turaddu shahadatuhu abadan fulanna amba ka seriya sagi badanta ka seriya mina tuguni asalisu sabanna an yakuna fashiqan laysa bi adli la inda allahi wala inda an-nas sabanna fashiqi dedo mugotilelente alafe mugotilelente hadamadum fe tuguni qajafilikela mimba ko moma yejena ke serenna ni masabata bolo ninkiri sabade baka aya fulanna imbena awa na tubira aya fulanna imbena kuma oka alako illa alladhina tabu min ba'di zalika waslahu fa inna allaha ghafurur rahim foni mo munun tubira de mo min tubira mana aletu nyafo mo doye ko karasa ye jene yake bebo do fana mo tangalendo serenani amana ni serenani fana bisanya bushegi mbe bola bo na tubira fo na tubira jumani juma be boaka ambena kumoka fasigiya mbe boaka
aka sere mina baliya bina buaka mi bugolin kono ya soro kera kaba illa allazina tabu aka tubu ye jumay aba yere de galontiya ika tubu yode ni eko karase jenake mo tangalendo imana ni sere nani ika tubu ye jumay ibi yere de galontiya hari na ya soro haqiqa ayu yede ni idabo akoro sere nani masere bolo ninkiri sababika ute boy ka bara fo ni tubira ika tubu fane munye iba fo ne de galonda la ne galonde tiga ama jeniyati hari na ya soro yaye ibi yere de galontiga ya parce que mugo han ni ye mugo fula de yene muso be jeniya haqiqa de ke sere nani ti bolo iye galontiga la de ala fe ye galontiga la de mugo fe jeniya sariya ka gelede ewa sere nani fana abeka ye chogo kelena ukana bonyo konkoro de an ko Umar ibn Khattab tilela mugo nani ko kulu ye mugo ye cheye ko abe jeniya ke Umaru yu wele kelenkele folo ako eya ye chogodi ako ne ya ye muso ka kache ya be muso ka muso ya kono komi kale kala be kale barala o ayo bilakata aye fulana wala ya nyinin ka yo chogo kelenfo aye sabana wala ya nyinin ka yo chogo fulon chogo kelenfo aye nani na wele a nani na ko ne ye cheye muso yin ka ba yere lamra komi ni bi muso ka fo nyonya me ne ma kache ya ye muso ka muso ya la de Umaru ye mugo saba imbe gosi bosanya bisegi nani na imbilala parce que ma jene ya fo aw doni ke ba ko yala ako sere nani ni kon ewa ina na muso ni tema kata sere nani nyini kana iba soro utara bo sisa minan kuran nana mbese ka urta telefoni la ube mbese ke fulime la jeniate sabati mo kan filmeliye sariya tamina hari ni yu filime yu foto ta jeniate sabati mo kan oye buno seminu ko akon nanye jeniya sabati ni oye dugu ya be mugo ni mugo minche abeta montage ke ka galonda ala ka montage ke kana ira mugo la ko ye jeniya donc ate sabati ni photo ye ate sabati ni filmeliye jena te sabati ni nonu nyede jena ko ni pour ka sabati mo ko Umar yemin fo sere bangalen ube muso do aye konota makaraba ewa woti subu hamaye ube ayere ya fo adala nye jena yake ode to Cheikh Islam Ibn Taymiyyah ko kata ciden tile fo ale tile ko ale ma ye ni jena ya sabatira mo kani sere nani ciden ya haddu bo mo la yere de ba fo nye jena yake me sere nani ka jena ya sabati mo ka ako de ciden tile fo ale tilale mai buno seminu fana ko tumama fana bunteme ka kuma la kale ako lu fana kata ciden tile kana lu fana la uma ye ni jene ya sabatira mo kan sere nani parce que ka gele parce que ala fana ya gele ya munna pour hada madem fari kolo katanga silama ka fari kolo fengele madedo parce que jene ya nfule ni asabatira ka forika i fari cinyana e cinyana de i togo be cinya i fari kolo cinyana wodi ato ala yere ya gele ya nin chokola akoy lallezina tabu fo munun tubira kabuka kuma laika tubu ye munye ibi yere galontiga ya min bari jalika kuma yin folen kofe fo ni mugo min tubira kuma yin folen kofe a iko ciala nye galontiga ka dala de nere galonde tiga de ama jene yake har na ya suru iya yede iba fo de nye galonde tiga wa aslahu iye min cinya fana akatogo cinya min ke ye min cinya adila fana atogo cinya na yoro mununa ika atogo nyuma ufoye ka fo koyi amake koyi abari lende do ama foyi ke ika kuma inkera sababu ye ka cinya limin do atigiku adila de uba adila bo niye ninke fa inna allaha ghafur ala ye jon sutura bagade ye junubu min kala bi sutura la ba ya fahima arrahim ala bila nema
أبلا نيمة بنكسرك واختلف العلماء دونك باو ينيغون سوسو في هذا الاستثناء استثناء من فرع إلا الذين تابوا من فرع هل يعود إلى جملة الأخيرة فقط يالا أبي ساقي كتا كما اللبين درون دوا مانا أولئك هم الفاسقون يالا توبين بفاسقين درون دبوا أكوا أبي فاسقين درون دبوا أكوا فترفوا توبة الفسق فقط توبين فاسقين دربوا أكا ويبغى مردود شهادة دائما وإن تاب أبتو أمبكا سيريا ساقي بدا هارنا توبرا أمبكا سيريا ساقي بدا أنتا كسيريا منا يالا نندروا دوني كباو دوبرو أو يعود إلى جملتين ثانية وثالثة وبي دوني كباو دوكا كمالا استثناء بساقي كتا جملة فلين دلاوا فلنا أني سبنا جمعة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا وأولئك هم الفاسقون يالا توبون بساقي كتا نمفلا كننفلا وليك بويوا أنتم يا كسيريا من ساقي نا توبرا أكسيريا بمنا فاشقيا من تنباك نا توبرا فاشقيا بوراكا ni sosoli be don ko wonu ñogonce nin kuma fulani ñogonce wa mali jilidu me gosolin ko ni faqari jahaban wa anqada o tarakaba o borala kaba gosilin kera kaba o tarakaba sawa'un taba aw asara atubira wa atora kafen kawa kuma in kawa min ye bugolin ko ni o kiri bora kaba bugolin borala wala hukuma lahu ba'da zalika bila khilaf bugolin ko ni kiri wore to bolo sosoli to la don ko baw bolo bugolin ko ni be bugoli do ba nola atubira o asagira o bugolin ko ni bugoli de o kera la kaba o temena ni kuma fulami ni sosoli bar don ko baw ni yogonce yala fashiga indoron de be boaka wa ube yala sere yayin fana be mina ani fashiga be boaka no fulado abdurrahman nasiri sadi ako kuma sahalenya minye fulay de be boaka kuma sahale fulayin korotara ka boka na tubira aka seriya min tun sagirambe aka seriya min na tubira fashira min tun dara ka fashira imbe wuli ka boka na tubira ninde kuma sahalenya ode sahalendo ode kuma sahalenya donc ninye niye jeniyan galonda mogola balmo ni an kan yana maya fana yebbi jeniya galombe da mogo minna mogo fula aye che fula muso fula jolenya droba ke jeniya kelay uye cheni muso bole nye yoro dola droba uke jene ya kelay donc hada madun ku yire kurosi nin ko nunun te ko no maunde jene ya kuma nunu ko no maunte koy hada maden ki yire kurosi kanin ne ikana kuma wala ki nen to bula I janto yire la de na ya suru silamiya sariya be iya fu mugo ka ko aye jene yake ba fo de la khajifu ube har doni ke ba ko ni ko ini mugo be nyono ko nete jene ya kelay akore munye ale munye bonunu kuma bebe fo hawo be kumuka akera ya yire kishefo akera ya funi kinaya yere koloside kuma do kan no ganne ka tarilembe hada madenu nyogonce foyma danje situgo ni selamiya sariya be mo chaman de be bugo wala mo chaman de be mina donc wala kan kisala kan tanga jeniyate sika sabati mo kanu woyede ni filimu munun fulen ni ni photo munun fulen ni montage munun fulen ni nu ya yire la ko karasare fulen ya jena ka fama ko ngalo kana dala de ni islamia sharia be abebe bugode abebe mina ka bugo bisanya bisegi segide et puis jena kabako ye munye fananka jamana kono ye jena togo chiya o kabbo bolo kateme musirike nyofo ya sinyajole almami chaman be alakan kisa malakan tanga hari nu ye ewa musoko galonda yila dobe nyugu kalimami yala mogo chaman de be nyugu kalimami yala bi ko fe salligla akera salli wala la ewa ni musoko ni hara galonde ni asika de daraka mogo chaman be nyugola au be ninde ke salli wala la ko ko yen ninde ke au be salli ninde ke fon ko ko yen ninde ke kasi jeniya ye junubu ye de
mais mushrikiya ka juguni jeneya bidiya ka juguni jeneya mushrikiya ka juguni jeneya bidiya ka juguni jeneya bon mais munya jamana in kono jeneya kila togo cinyalen do kateme mushriki ka kateme bidiya mo ka dina famu bariya uba fo kalambe jamana in kono kalante jamana in kono de dina famu bariya yere nyonyalen de be jamana in kono mogo be kaburu bato abe kantigeli ke kaburu tigiye abe dafalen ke kaburu tigiye abe wori udi kaburu tiguma me obe teme mogo nye ube salli mogo bolo ye mogo bay asabati lembe mogo ka ko dabali kala de do ina nin kana kele de aka dabali forele no na ya filila bi mina de o mogo bo jate mogo bay ube sallo ko fe dabali kala boli batola ube jamana yin kono ube jate mogo bolo mogo bade ube sallu ko fe ate foy ci nyon ko alimami yala mais ni sika nu ye sika tuhman ni galon nda mogo minka ko jene yako bebe nyuwala ni nye dina famu baliyade parce que tuma me junubu tilala mushrikiya le kabbo ni junubu beye ni mushrikiya bora ye bidiya ni bidiya bora ye kabaira junubu ni kabaira junubu bora junubu fitini awa bidiya mushrikiya ani bidiya nunum be junubu kabbo kateme jeniyala nunum be kabbo jeniya jeniya kila almami jeniya kila le fashigi de silamiya sariya sima jeniya kila kalmamiya cinya akalmamiya sahalende do jeniya kila fashigi de do akalmamiya sahalende do hari na sabatira jeniya ke silama de do mabo silamiya kono silama fashigi de do ni almami tilelen tambolo akalmamiya sahalendo sallibe saha kofe mushriki na sabatira ka konni nye mushriki de salli ka so kono de hari dugu alimami ni jamana misiri kelen de be jamana kono ale de alimami ka salli te sa kofe salli ka so kono ni sallira kofe baro mushrikiro salli tiye mais ni sallira jeniya kela kofe be bolo doni ke ba cité min ba fuki ka salli tiyana mais mushriki shirkul akbar mughraj min al milla doni ke ba cité na ko salli be saha kofe salli te saha munun kofe aw ye wulu ka kofe salli le daga jamana kono be bolo salli be saha min kofe abo kofe salli tiya doni be mi o be hari ni doni ba bolo yere sago kala de yawye donc nunun ka famu ninte ko min ko ambe noya de anya den ke ya noya de mi fo ka kiri nunun do o da to fudele bun yadi ko ako albiriyatu habbu ila iblis min al maashiya akun min ye bidiya de ko o de kadi shaytane yereye kateme hari ala sosoka bidiya mo kadi shaytane kateme jene akela ka kateme dolominaka kateme dorgu talaka o ko fudeli la buniyado be ke chogodi akol li anna al bid'atu li anna al ma'ashatu yutabu minha wal bid'atu la yutabu minha ako alla sosola fule jene akela fule dolomina fule mo fagala fule ale yere bado chomba ke kam min kala sosore do ni alla ya serenya donno dusukuna dongo da be tubi kabo akala sosora na ko bid'a mo te tubi de odi ato bid'a mo kadi shaytane kateme hari ala sosola utoka parce que bid'a mo te tubi koy parce que ale yere nyana ale de be tinya ka mo to fililendo donc ala kan kisala kan tanga donc ni nyem mo min niya ko mo tangale akera che akera musoye niya boyda kono ko aye jene yake o ko fe imana ni sere naniye silamiya sariya ala ye kiri sabab bilika ika gosi busanya bisegi iye fasigi ika sere ya temina bada iye fasigi fonni tubira de ika tubu fana munye ibi yere de galontiga ya itunya ka togo cinya minke ika akatogo nya ye min cinya fe iko dila ni unyi fana ye kiri fulanai والذين يرمون أزواجهم ولم يكن لهم شهداء إلا أنفسهم فشهادة أحدهم 4 شهادات بالله إنه لمن الصادقين أهندو نكيري ورلا أنكم مغوتو جيا مغوتو نيكو كرسايا جنياكي o kofi mana ni sere nani bon
jinya muso to ka fo karsa jene ka ube jinya cewu to ka fo ye karsa ye jene ka o fana ni yere ka furu muso ka kiri te kelenya ni koy furu muso de ma yere ka furu muso ni ko o ye jene yake ati kai kana ni sere nani o yoro la de mumbe na o yoro la o fana damana kiri de do ambena do de la siso هذه الآية الكريمة ni aya ba min fulen nye fiha farazun lil azwaj wa jiyadatu makharaj nin fana ke ka fonike furuke uye ani ka jirili ke ulu fana ye ka boda do duma ida qajafa ahaduhum zawjatahu wa ta'assara alayhi iqamatu albayinati an yulainaha ni mogoko aka musoma iye jene yake sere nani sima sora bolo parce que sere nani côté o yorola mumbena aleni muso imbe nyogon danga deke nyogon danga ala yere beno fo qur'ana kono ni ko ka muso ma ye jene yake me ubi ki ka muso ma kono min fulela ne ka kono tede ubi iko ka muso ma dem min fulen ibolote ne ka dentede nde la kan ni fonka dersu la sinya jole fo jamana in kona tuma famu fo chama nana ka commencer ka famu ciden ko al waladu lil firas walil ahira li hajaru ni muso furula ela idona naye doni ke bawo doba fo yer har ni ma dona yere ni ya furu sirira balu yara har ni ma dona me jamhuru be kan ni dona naye ni mo ye jene yake o muso no fe aye den soro akera sa muso nye jene ya dela akera sa ko ma kono min bila ka konote ako akera sai kwa ma demmin fulembolo ndente kiri jumambola ini muso imbeta kiri tiga yoro de la be nyogon danga ke nyogon danga ya ayaw bi ambeno ulude ka nyogon danga ebe kalishnya nani ika kalini nani ndebe jo sere nani nola kalili duruna ibe alaka dimi wole kati yerema e alaka danga muso be kali siya nani aka kali nani de be jo sere nani nola ka fu ye galonde da alela abe duruna ke kala ka dimi wole kata yerema nayen ninke sila amia sariya baw furube farak ko yorobe wa hadisa ubena ni wakati sera kuta o yorobe furube bwani nyogonje muso na ya soro iya ikunya ye jenia doronde la beta hadutaka na ya soro kono min bala ye nyogon danga ke nin kono tinka kono de beyi aka duru fo o dafara furube boni nyo ani nyogonje anaka kono beta denya dembora eke tanyala muso bori tanyala dembori tanyala parce que silamia sariya ye hakke de di mo bema eke ka hakke be muso ka hakke be demmin be hakke de bay anaka kono beta na ya soro dendo raba bolo na ya nyogon danga ke be ka duru dafara furu bora ani nyogonche ni jiya muso dara le de lete se kale fura bada tuguni ewa na ka dembeta ana dembe nyogonchi nyata dembora e fa ka denyala me nini muso maninkewa hari ni muso yere daya fo chinyala demmin fulen ni nyeye chiyan fo ka dente de wota boy ka denyala de abe danga indeke name danga indeke sariya la de inte boy ka denyala de silamia sariya de ya demo ambunu lufo alaku wallazina yarimuna ajwajahum munumbu ka muso bila ni jeneyaye ki ka fu ka muso makwa ye jere yake ولم يكن لهم شهداء شيرو فنته او بلو الا انفسهم فويرك يلي فشهاده احدهم او دولا كلمه شريالك اربع شهادات بالله يبي شريا فلكني علي انه اربع شهادات بشريا ناني كني علي انه لمن الصادقين كافو نيم فونك مسوكا شياده دو بنكسر يلائنها كما أمر الله تعالى وهو أن يهدرها إلى الإيمان فيدعي عليها بما أراماها به إبن مسلم ولا كتا المامي دما ما نسلا ما كيري تغلا إن مسلم بتا فيحلفه الحاكم 4 شهادات بالله
kiri tigela ba nyini e chefe folo e ka ewa sere yanani ke ika kalisinya nani fi muqabalati arba'ati suhada e ka kalinani min fule ni ika sere yanani min fule ni ba kene alaye nunun de be jo sere nani jo yorola innahu la min as-sadiqin ka fo ye cinya tigide ay fima aramaha bihi min ajina abdurrahman sadiqo iba fo chogodi ako ashhadu billahi inni la min as-sadiqin fima aramaytuha bihi abdurrahman sadiqo ako iba fo nin chogola kiri tigala koro ashhadu billahi inni la min as-sadiqin fima aramaytuha bihi iben nin fo siyanani mbe sere ni alaye ne ye cinya de fo nye kuma min fo muso in kan nye cinya de fo mbe sere ni alaye nye kuma min fo muso in ka muso in ka kwa ye jene yake nye cinya de fo mbe sere ni alaye nye kuma min fo ka muso ka kwa ye jene yake nye cinya de fo cinya nani ni cinya nani ni nunde be jo sere nani nola ni cinya nani ke yi ka sere nani ke aha duruna aha والخامسة أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين والخامسة أبيك الدورنا كجمعين أن لعنة الله عليه إن كان من الكاذبين يكدورنا يباف على كدنغا بينك نا يسرني غلون دنكا مسولا فإذا قال ذلك بانت منه بنفس حاجة لآني عند السافعي وطائفة من العلماء دبني أي كدورو فوسيسا إمامنا السافعي في دبني أي كدورو نفوسيسا أني دوني كبا غروبو دوفو موسو يمبورا كتانيا لاسيسا دبي أكوني كدورو دافرا إمامنا السافعي في أني دوني كبا غروبو دو موسو يمبورا كتانيا لاسيسا وحرمت عليه أبدا موسو حرام يرى برابدا ويؤتيها مهرها ويتوجه عليها حد الجنا إبا كفرنا فلوتا كداما فنا ni ecce yi ka durna ke doro muso yin bora etanya la muso yin haramu yare bura bada imamu na safa ife ani doni ke ba jama kulu do iba ka furna furta ka dama fana aha munyesira musoma ha alaiha haddu jina wala yadrauha anha li azaba illa an tulaina minye jeneya haddu farakeruli e ka duru dafarre farakeruli o nyesira musoma sisa jeneya hadduna farakerulu nyesira musoma mumbonyo ni kabo muso kasisa foitonyo ni kabo muso kasisa illa an tulaina fatashhadan arba shahadati billah innahu lamin alkadhibina ay fima aramaha bihi min benilla jabani haddu bo muso fanaka afana be sere nanike kafo wallahi nce yemmin faye galundana wallahi be sere ni ala nce yemmin faye galundana wallahi be sere ni ala ya yemmin faye galundana mi ambe ce ka durna yoro de la folo wal khamisatu anna lanata allahi in kana min al-kajibina ubena hadisala min ninduruna qadi almami kiritigala ni ceye nani nake awa sana ka duruna ka bafu ijode kana duruna ke folo duruna inkeli de bena alakalla jaba wajibi ka sisade akera ayilla jaba jian akera yikma kunni la garay nin duruna bena alalla jaba daika wajibi kare na ya soro ye galonde daika musola sagiko kana duruna inte sira lanye jiya kala jabani jiya kamaloya o kanno kateme la garata kade na ya suruye galonde dala ijo kana duruna ke alimami bi waju ni yere mawajulu mina ube yere bolo cinya de bi bolo cheba ka duruna ke na ya ka duruna ka leta banna anya fo chogo mi safa bolo ni don ke ba jamakulu do bolo depuis ale duru inkeli muso imbora le tanyala abaka furna furo sagama min wajibra min nyesira muso masisa o yella jabali ani jeneya haddu afana ba nyoni ka baka ni dangali bo don ke ba to bolo sisa donc ni e ka duru dafarade muso ka duru dafarade furu bora
ويدرأ عنها العذاب أن تشهد 4 شهادات بالله إنه لمن الكاذبين. ويدرأ عنها العذاب يعني لحد مصفنا بالله جابا يدرأ كريمون يدفعو مصفنا بالله جابا يوني كابا يركا سيسا جمع حدو جنيا حدو دفلكنا وجابا كاو مصفنا بالجنيا كحدو يوني كابا يركا أبي حدو يوني كابا يركا نجمع أن تشهد 4 شهادات بالله أفنا بسيريا كني عليه سيريا ناني كني عليه إنه لمن الكاذبين كافو قالون تغلاندو بسيريا كني عليه أيكما من فونك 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 قالون تغلاندو نيا لفنا كناني أن يدوين كلا والخامسة أن غضب الله عليها إن كان من الصادقين. والخامسة مصفنا بقدرناك نمصفنا إننا نكابنا حديث الله musomin yake cire nyana ja cinya tabolo cire nya wajo amamina ayaka durunake o kisa bena ni muso fana nani ke kiri tigela ba fo muso masi ijo kana durunake de duruna inde bena alakalla jaba wajibi kasisa la garakoni jinya maloya jinya la jaba o kanu la garata yede na ya suru ce min foi ka cinyado jola haddu ka boyla ikasa o jinya la jabai o kan nugo la garaka la jabai de ni muso fana wajura wajuli mame afana sisira kan bin ka duruna de ke abe duruna ke wal khamisata anna qadaballahi alaiha duruna ba fola ka dimi benneka in kana min as-sadiqina na ya surun ceye min fonka ko ne jene ke ni cinya de do ala ka dimi be meka fa qassa bil qadabi kama anna li khaliba anna rajula la yatajassam fadihata ahlihi wa ramiyaha bi jina illa wa huwa sadiqu majuru wa hiya ta'lamu sidqahu fima ramaha bihi ولهذا كانت القامسة في حقها أن قدب الله عليها munna doni ke ko munna che ka yoro dangali de fora na ya surunye galon dalala ka danga binka ka sura kacha dangali kacha muso de bolo me munna dangali masembe muso yoro la ni yoro la ko fula dora kale folo dangali kan ko muso ma ni dangali dira mama ko to la ino delila kele afulana ce ka nina nyogona ce ka nina nyogona galonda musola aka gele nina nyogona ce ba ayere sutura chogo choga ba fa muso sutura lende kato me niya ce be adabo ni nkor muso ni nko suguke iba suru cinya de do odi ato komin kan no dangali o semberale ma parce que kacha tenin galonda aka musola manna munna muso ala ka dimi binka o tara muso fanfelala parce que magdubi alihim ye munye ni mugo minye cinya do ya dogo akache ba sor ye min fore cinya de do muso imbanna cinya indema ni mugo min banna cinya made ebe cinya do ima barake nay ede togo ko ala dimne mbi ko e may suratul fatiha laba khairul maghdubi alihim waladdallin magdubu ye jonye ko yahudan ya cinya do banna ka barake nay dallina ye minni filibanti donc jahili do abake kala batone akun finyay donc akacha ni chebe ni nyogona fo aka musoka chinyado do muso inde ba pe kabba chinyama sisa abe chinyado abake pe kabba chinyama kanya tugu chinyaka odi yato mugo fana be chinyado yinya tuga kala dimile de be koro odi yato dimisembera muso mago parce que wal maghdubu alayhi huwa alladhi ya'lamu al-haqqa thumma yahidu anhu
munkasir ko maghdub alayhi ala dimilembe karasaka ko oye jonye min ye cinya do I jangena ka bo matukuni mun ye cinya do I bannama summa jakara taala arafatahu oye kiri wale aha ninye awa muso fana ba aka duruna ko aha ayato ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله تواب حكيم ثم ذكر تعالى عرفته بخلقه ولطفه بهم وكفي على كهن جله أنا كنما كتاك جوما على يوفني فيما سرى له من الفرج والمخرج على يسريا من دي أكا جوما بوداوني أيفوني منكو من سدة كابو جلياولا ما يكون بهم من ديق جليا منهم بنا اوا مؤمنو كرو كدامفون كرو جليا be damfeon koro ka mu'minu korala be boda do dumala ala nanu fanafo waye jumaye walawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ni alaka fasamanta tunte auka ani alaka nema ay la harajutum wala saqqa alaykum kashiru min umurikum doguntum bawsoro ko chamantum be geleya auka ka kola ni alaka fasamanta te ani alaka nema te kata au majon ha dogu chamantum bawsoro aka kola ko chamantum be geleya auka ka kola me alaka fasamanta bawka alaka nema bawka ni koro bawsoro yoro mi dogum bawsoro yomi ni ko be geleya auka yoro mala be boda damo yoro la wa anna allaha tawwab awa alaye tubu min bagade ay ala ibadihi wa in kana zalika ba'da al-half wal iman al-mukhallajati alaye tubu min bagade aka jonye hari na ya sori ka kalili ko fede yi kalili min giriya fana ni ka kalili hari o ko fede e yire ya do tinyala ne kalli mun kanya galon kede ini ala ce ni tubira katala malabi ka tubu min hakim kiri tigalade ala yede fima yashrahu wa ya'muru bihi ala ye ko donnande abake ka ko munun ke sariyai ani abake kanya marani minye o fima yanha anhu ani ala bambali ko mununa ko don masade ala yede wa qad waradat al ahadith bi muqtara li amal bi hajil ayati wa dhikri sabab nuzulha fima najalat fihi min as-sahaba waqti shara parce que on bena do faram shaw do la gon kasiru ko ako hadisau do nana bi muqtara li amali bi hajil ayati hadisau do nana ka barake ninni ayai hadisau do nana ka wa zikri sababin nuzuliha ani hadisau do nana ne aya jigi sababu hadisau do nana la fima najalati fihi min as-sahabati ha uben ne dema fima najalati fihi min as-sahabati fi munun jugina ewa aya munun jigina sabo doka kibar yala har wodon bake ka Sheikh Salih Fawzan lamme doya nyininka koniye ewa musce soro imusoka ibe munke akwaye ni nyinyenka lisuku toyede ako ewa doni ke baka temenu ko mo nyuma ko albala'u manutu bil mantiqati ko balawu sirilembe kuma de la de ni kuma na doro ko la bila jarabe ako yen nyin kali sugu toyere ako ciden tile la che minye ciden nyin kala ala ya le folo la jarabe ni koynye o hadi sawde bena ako ko do ba ya yere to la fi ala kanu lu nyin kade balawu do be wulu sirilembe kuma kande kuma na doro bu soro ala kan kisi kantanga wani ibn abbas أن هلال ابن أمية قذف امراته عند النبي صلى الله عليه وسلم بالسريك بن السهماء ni hadisa fure mun ya folo kiden tilela shayban min dalla ka fo kiden ne muso nye karasa yaka karasa jene yake kan muso no fe hilali ibn umayyah de yawe aye ce to fana sharik ibn sahama ako cide ma sharik ibn sahama ne ya sorun kan muso la jene yake kan muso no fe wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam al-bayyinatu aw haddu fi jahrika ciden ko ifule ka kuma min fote sere bangalewun na to be ambe haddu boy kola sere bangalewun na tide sino bugoli be kay kola
فقال يا رسول الله هلال قالك تشيدي إذا أرى أحدنا على امرأة رجلا ينطلق يلتمس البينة أندو لك لنيو تشيي كمسوكا فوي كتا سيرناني دنينو فنالا فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول نبجما كراباك كفاية درو البينة وإلا حد في جهرك تشيرن باك كفاية بمن فوي درو يبناني سيرناني يبي حد ببوي كولا فقال هلال كو والذي باسك بالحق إني لصادق ولا ينزلن الله ما يبرو جهري من الحد أكو تشيدن كلنا مسمي ني تشيني تشيني ني مين فو موسوكا والله ني تشيني فو ايوا والله على بآية دو جيجي فانا كان نكو باريا كبو حدوما فنزل جبريل وانجل عليه نينكيل جبريل جيغنا تشيدنكا على يا جيجي تشيدنكا والذين يرمون أجواجهم مغمون به وكان موسو بلاني جنياي فغرا حتى بلغ إن كان من الصادقين تشيدن آية كلا هلالك فو أشيرا يرمي إن كان من الصادقين فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم تمام جبريل آية كلا تشيدنكا فو أشيرا إن كان من الصادقين جبريل كيلي كان آية كلا تشيدنكا آية بني فانصرف النبي صلى الله عليه وسلم فرسل إليهما تشيدن بورا أساجرا كنا مصريلا أكوتشي كتا هلالي ناكا مسو كوتشي كتا ولي فجاء هلال فسهد والنبي صلى الله عليه وسلم يقول أو هلالي نانا أياك سير نانيك تشيدن باكي كافو إن الله يعلم أن أحدكما كاذب فهل منكما تائب هلالي كا أو سير ناني فودي كونا تشيدن باكي كافو أو على بادو كاو أو فلا أدولا كلينيا غالون تيغلادي يالا توبو بغا باولاوا هلالي كوني يا كدوروكي أتورا موسوي ثم قامت فسهدتي موسو فنوليلا أي سير نانينكي فلما كان في الخامسة وقفوها تمام موسو كيرا دورنا يرو سيرا دورنا يرولا وياجو كواكا كوماجو وقالوا إنها موجبة أو وكواما يفنا إبنا دورنا منك ودبي على لا جابا واجبي كده على كدمي ودبا واجبي كده قال ابن عباس فتلكأت ونكست ابن عباس كو مغوف كيلي كان نفو مسوني آيات دادي أبورا كوفي حتى جننا أنها ترجم فو أو نيا جانكاريا نيا جيجي كو أبساجي كابو كوينا كافو نياكي باسكا سيرنا آيات دادي أتومبي دانغالي كي جويرو من أبورا كوفي فو أنيا جيجي كو أبنا ساجي كابو دانغالينا أتي دورنا دافا ثم قالت وكفي موسى كون لا أفضه قومي سائر اليوم أكو بيتو ينكون نتين كمولا مالويا أكو بيتو ينتين كمولا مالويا فمدت أتمنى أي دورنا كي فقال النبي صلى الله عليه وسلم نبي نما قالك تنونا كسبك أبو شيرونها فإن جاءت بأكهلا أيوة أياسر موسى ينكون مدو ciden ko yem muso kolosi na jigina aya den kolosi fa in ja'ati bi aki halal aynayni ni muso jigina nana ni denye ni anye kisa fulen finendo sabiqal iliyataini aba haketo na bobara fulen kabo qad laja sagaini ni awa agelengara fula nu fana kabo fa huwa lisiriki bun sahama hilali yemmin fo koye alin min yede wode dendo aya kolosi de ni den ko ni jigina kera ni ta man se yera la doro a ceye min to fo ko anye oye jenya ka no fe wode dendo fajaati bihi kajalika muso yin jigine den kera o chogode la فقال النبي صلى الله عليه وسلم
نبجما قال كتنونا كسبك ولولا ما مدى من كتاب الله لكان لي ولا حسان تيدنكو أكون من تمنا على كتابك كيري من تمنا نو تنتين نني نمسوك كباريا كودو تنبكه ولا تمام عبد الرحمن الساري أن يور التوسيري أكون نيا إيرانا وأن سبها في الولد ما لآن لا يبرت به أكون نيا إيرانا بو كوني دانغا كيرا هر ني دين نانا أنانا تشيمنا سلاميا ساريا جاتي تو كاتوني سلاميا ساريا جاتي تو كاتوني ني سلاميا ساريا يكون يكيري تيجي كابلا يرومي har ni den nana celawa anana ninnawa jate ba ka tugune silama ka jate ta ka lianu kofe lianu kofe ni den nana falawo adente amana falawo adente kuma boyoro de la subhatel laje ni lianu kera jate te subha in ka tugune ani fana ni ya yira ni eko muso ewa musoma nyinyi i karasa mina nyinyi karasa ye geniala wa har ni nyugo ndanga kera chemi har chemi nyeb jene ke ka musonno fi har na ya soro e ya atko de fo silama sare makko sita le bolo silama makko ta le bolo kwamba le nyini ka hadduka ka e wa eska chide nye seriki bu sahama nyini aya kibar ya me ko haddu boraka silama makko te cheyna ko ba ufula de nyugo njesa ako kama لا يعتبر مال فراس أو أكو أبيكم فنا نسبها من إوا بنيوغنيا تجاتة كفر فراسو فناكا مثلا نتيجة كالورد للفراسو أو حديث فنا كم وقت تابو كيري تامن دبني يرولا نتيجة كالورد للفراسو أو حديث فنا كنانا مانا من كما مني إوا عبد الله بن جمعة أرو أني أتوبتا ابن أبي وقاص ulude kerela jom muso don nofe jom muso in konoma de tundo utubata ibn abu wagasi ko aleka balimake ko ode jenyo yake e jom muso in nofe ode demba kono abdullah ibn jamwa sauda balimake de do ciiden furu muso sauda o ko ale faade taye muso nye jom muso nye ko ale de tade donc denyal ulude denya ciiden ko ale warado le firas ako mogo mun taye jom muso nye den tigi ye ode me ode njigine anana utubata balima kende la fo ciden ko sauda ka hijabu do ceen kanaye me firasu nyake nin tay hari na ya soro anu luka bolente hari na donna ko e wa utubata balima kende donda no de bolendo mislami sariya ya ke jontay abdullah ibn jamwa li firas donc sibuha fana tellaje firaso fana yorola donc ambette me hadisa utola wala mbe sagi kana firasu kuma munun fora o fana la wana abdullah ibn mas'ud كارثة من عبد الله بن مسعود ما قال كنا جلوس آسية الجمعة في المسجد كو أولوس غلنتم بجمعة لغسرا جمعة ولا فلا كو أولوس غلنتم بمسير لك فراتشيدنك فقال رجل من الأنصار شهدكم مدينة كولا أحدنا إجاء رماء مرات رجلا إن قتله قتلتموه شهدكم أسجله أو أكو مغون ulu sigile juma kofe juma ulafe ulu sigile misiri kono madinanka doko ko ni mogo min niye cheye ka musola ni ya faga aba tigi faga wa in takallama jalaltumuhu na tigi kuma na konye karasa sorun ka musola aba bugo wa in sakata la khaiji na ya dada ka ya dade dimi fanaka wallahi kallani alai laina asbahtu sahihan ni dugu jera kan neto keneyala iyafu yennin ko wula fere ni dugu jera kan neto keneyala la shalanna rasulullah sallallahu alaihi wasallam wallahi beta cide nyin kan ninna qala fasalahu ko ce in tara cide nyin ka fa qala ya rasulullah akwala ka cide inna ahadana ija ara ma imurati rajula in qatalahu fa qataltumuhu aw dawla kale ni yace doye kan musola ni ya faga aba tigi faga wa in takallama jaladtumuhu
na atigi kuma na yefana konye karasa sorun kan musola aba tigi bugo wayin sakata la gaize na tigi ya adada ka fana ya adada dimika Allahumma ahkum alayka kiritige qala fa najalti ayatul li'an akun ninkele dangali aya jigina fa kana jalika rajul awwal man ubutuliya bihi amay alay mughfulu min la jarabini ko nya kera nin ceyina min taranya nin kalite li'anu aya jigina me alay mugo la jarabina nin min ye cide nin kala ya furu la jarabina atara doro ye do sura ka musoka wani sahla bun sadi karisa min sahla bun sadi ma qala jaa umayr ila asim ibn addi ako umayr na asim ibn addi ma fa qala lahu salli rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko alaka cide nin kare alaka tanuna kisibaka أرأيت رجلا وجد رجلا ما إمراته فقتله أيقتل به يا لمغو ني مغو سوريكا موسوكا يا فغا يا لس أبا تيجي فغنو يوا أم كيف يسنو أبا تيجي باكي تقولي فقال فسأل آشم رسول الله صلى الله عليه وسلم كم بني آشم تشيننا آشم تارا نينكا فآب الرسول الله صلى الله عليه وسلم المسائل من ينكلين شيدين ينكلين لبوسي ينكلين مدجا شيدين قال فلقيه أمير أني آسم بنا فقال ما صنعت أمير كو آسم نيتشي منا يمونك إياك تقولي قال ما صنعت إنك لم تأتي بخير أكم بمونك إما ناني نماني هرايو سالت رسول الله صلى الله عليه وسلم فأبى المسائل نه تشيدين ينكا متشيدين ينكا للبوسي فقال أمير كو والله لا أوتين رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا آشيلنه أكو والله نبتا تشيدين في بتا ينكا أمير كوني أمير يالو أيين نينشي أي آسموشي آسمو يتشيلا سيتشيدين مجابي bo ayere kalila sisa akufo ale yere katachi de nyininka la wutiyanna rasulullah sallallahu alaihi wasallam fala la ashalannahu wallahi betachi de beta nyininka umeri yenni fo fatahu fawajadahu qad unjila alayhi fiha umeri na na chide ma ayasuru ni aya jigna ko inkibar yala qala fada bihima wala ana bainahuma awa cide nyum fula wale uye nyogon danga qala umayr ko inni antalaqitu biha mana harisa min tamina yado irwayo be nyogon dafa sisa harisa doyin ko ce min la jarabila ni ko nye ce min fule nyin kalika atoko forawa ni riwayo fule na ya fu umayru de do ni ira fule na ya bange umayru de do tumami umayri ninya asoro anana chidema unana dangalike tumamu ye dangalike katila umeiru ko in intalaqitu biha ya rasulullah lagari kajabutu alaiha awa ninna tara nye galondala qala fa faragaha o yorun kele imbe umeiru ye muso in faranyogonya aya faranyogonya qabla nya amurahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam sani chiden kan nya mara ko aka muso faranyogonya kabila fasarati sunnatu almutalainaini bo ni labana kake nyogondanga fula kasira yesisa na ye nyogondanga dro furube bo ani nyogonje wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala ka chiden ko laka tamna kisibaka abu siruha bo akwaye muso in koloshi akono mado fa in ja'at bihi ashaman adi ajal bo ni deynana ashaman na finendo adi ajali ayinaini nya fula finendo komi ni kale da ula ajime ilayataini yado ni hadisa do imbede be seriki tay imbede kelenya na yasuru abubara fula kabo fala arahu illa qad sadaqa ciden ko ma foye fo ceye cinya de foka ngole kan nim mankutu munu fo nim muso injigina den kere nana nim mankutu de la a ceye cinya fo ya ka jene ya min fo ye jene yinka wa in ja'ati bihi bo na yasur muson nana ni denye fana uheyi mira ni den bilema de do abilema do joy ka annahu wahara yedaba sugu do de
ale fana ni sogo be yoro min u be dumuni be yoro min a bɛ taa sogo in de tiɲa ka du ka tiɲa ka dumuni tiɲa a bilema de don daba sugu de don a ko ni muso in nana ni den ye n'a bilema de don komi o daba sugu fala arahu illa kajiba ne ma a cɛ ye fo galontigɛla a ye galon de da la fajati bihi ala natil makruh ciden ye cogo min fo cogo min mandi de komi walli cɛ in ta de den nana wo cogo de la anana walli cɛ in de ma wani sahla bun sadi kadi samina sahla bun sadi ma anna rajula ta rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko cɛ do nana ciden ma fa qala ya rasulullah arayta rajula ara ma imrati rajula ayaqtuluhu fataqtulunahu am kayfa yafalu ko cide do nana ciden ma akon mogo ni ye cɛ do yi ka muso la yala i b'a tigi faga ubiyɛn bɛ mun kɛ fa anjala allahu taala fihima ma jakara fil qur'an min talauni donc ɲɔgɔn danga aya jiginna qur'ana kɔnɔ fa qala lahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaka ciden ko malaka taruna kisibaka qad qada fika wa fi imratika awa ko ala ye kiri tegene ka muso ka kibariya la qala fatala ana sahla bun sadi ko cey na muso yen ɲɔgɔn danga wa ana shahidu inda rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya soro alebe ciden fe fa faragaha ayem muso in fara ɲɔgɔnya fa kanat sunnatu an yufarriga baina mutala'inaini o kera tasira esa ɲɔgɔn danga baga fulanu ye ɲɔgɔn danga doro an b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na wa kanat hamila fa ankara hamlaha ni muso in ana cɛ ye ɲɔgɔn danga y'a sɔrɔ muso in kɔnɔma de don cɛ in ye kɔnɔ in nankariya wa kana ibnuha yud'a ilayha u tun kɛra u bɛ ewa muso in den wele ka taa muso in de ma maana a bɔra fa tanya la u tun b'a danbe ka taa a ba in de ma summa jara'ati sunnatu fil mirasi an yarisaha o kɔfɛ a nana ewa taabolo la k'a fɔ muso in de bɛ den tiɲɛ ta wa tarisu minhu ma farada Allahu laha muso in fana bɛ den tiɲɛ ta ala ye min latigɛ muso in ye den tiɲɛ la a b'o ta den in fana bɛ ba in tiɲɛ ta a faamuna nin fana la ni kiri caman b'a la mɛ bi ala ye hangarijɛgɛ do minnu na sinon ka kiri ka ca donc nin y'a yira ɲɔgɔn dangabaga fila ye min fɔ alwaradu lil firas ni ko i ka muso ma nin den tɛ ne den ye ou bien kɔnɔ min filɛ ne ka kɔnɔ to i ka den dɔ dɛ alwaradu lil firas foyi t'a bɔ i ka denya la fo a ka nin danga de kɛ a ka danga in de kɛ bun khaymun bɛ kitabu min fɔ aw ye wagati bɛɛ ale de filɛ nin ye jadil ma'ad komi wagati y'a minɛ an bɛ a yɔrɔ kunbaba fɔ a ko jadil ma'ad fi hadi ghayri libadi jiju duruna taba min bɛ ne bolo 410 a ko famma subutu nasabi bil firas fajma'at alayhi al ummatu ko ka dambe sabati ini den cɛ ni firasu ye muso furuɲɔgɔnya ye a ko manton bɛ de bɛnno kan k'a fɔ n'i ka furumuso ye muso ye ni mɔgɔ min ye jɛnɛya kɛ nɔfɛ a ye den o de sɔrɔ danbe bɛ sabati e ni ewa den in cɛ ni muso in ka ewa furuɲɔgɔnma ye ko i ka furumuso de parce que muso in de ye firasu ye i ka dila a ko ka danbe sabati ni dilan ye ani ka muso ye n'a ye den min sɔrɔ ko e ka den de don a ko manton bɛ de bɛnno kan mo kabako ye mun ye jamana an m'a fɔ minnu ye kalanbali ye o tɛ dɛ jamana in kɔnɔ ko mali ye doni jamana ye minnu ko olu yɛrɛ kalanlen don bunkayimu ko manton bɛ bɛnna min na sɔsɔli t'a la o de ma se ka don jamana ka kalanbaaw hakili la an b'a ɲɛfɔ cogo di a ko o jihatu subutu nasabi arbatu a ko danbe bɛ sabati i ni mɔgɔ cɛ ni sababu minnu ye n'a bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta n'a ye a ko sababu 4 alifiras sababu fɔlɔ o ye firasu yɛrɛ dɛ walisihilahu filanan ni ewa mɔgɔ yɛrɛ ko a ma ni ɲɛnden dɛ danbe bɛ sabata n'a cɛ n'o ye n'a y'a sɔrɔ jɛnɛya kɛ den tɛ n'a y'a mɔgɔ a sabati mɔgɔ ma ko n den don danbe bɛ sabati wali bayinatu sabanna seere bangalenw mɔgɔw fatura seere bangale tilenw sɔrɔla u ko karasa aw ta kalama mɛ nin y'a den de dɛ parce que a tun ye muso de furu muso ye nin den kelen de sɔrɔ ye a banna aw ta kalama den dɔ dɛ danbe bɛ sabati n'a ye nin tɛ saba ya 4 wal qafatu ye mun ye fɔlɔ a tun bɛ
komi ewa nyafo chogomi masala chamande kanka pura ka fo famu me abete se ka fore folo atumbe ni ewa dambe nyakambira karasa ni ka dambe karasa ube karasa ka dambe te ka mogo do tumbe ulube mogo do nu ye mogo ye do bafo karasa min fule ni nyede nin karasa adende ni nye komi jedi bun harisata ani usama tabun jedi udara ka birifiri biri uyerela useumbe kenema alqafatu nin cemu nyawna nana ciden sigilendo ayu ufula sewu nye kenema akon ni sen fula min fula ninye ado bora dola ciyen ni sonjara no kosobe uba fonni ni malqafatu bo bul khaymu ko dambe be sabati ni nani de ako fa salasatul ula muntafaq alaiha saba fulo doni kaba be benembo kasisa mana al firas wali islihahu ani fana wali bayina doni kaba be benembe nununka ko dambe be sabatini nunu sosoli be jumanna alqafatu sosoli bode tala wonin tebul khaymu taywa minye ibn al-ashri ale fana ya nati ako isibatu nasabi wa ilhaquhu bil firasi المسند إلى أخذ صحيح وملك يمين مذهب جميع الفقهاء ابن أسير فنكو كو كدامبي سبتي أني كدينك مغو كديني ni firasuye ni dilanye dilan min ni asembelen be kata furu sahalema furu siri sahalen keray ni muso ce wa milki yamin ubi ika jom muso kafe wa dambe sabatina ni firasuye ako majhabu jami'a al-fuqaha ko fuqaha be kata sira de wewe lam yaghtalfu fihi ahadun min as-sahabati wa tabi'ina ako mo sima nyogon soson ni na sheba wala mo sima nyogon soson ni na tabi'ina wala faman ba'dahum min al-mustahiduna wa ghayrihum ani mogo mun be sebo ni tabinon fol doni ke ba mustahidu de ashima nyogon sosonina intaha min safi fi sarha musnadu safai ale fanaye ofo ojewa ojuju duruna tan kononto ibn asir fanaye ni fo wala kaira ko dambe be sabati mogo ni nyude wa denche ni firaswe sosolito la doni ke ba nyogon chere ni e ma famu ede ka hakili tuhuma ede ka hakili nagasilendo ede ka hakili madafa ala ka sariya dafa lendo ta nyanyi ni kosobe dina te ta ni e ka hakili yede sariya yede ala kote ciden kote ni e hakili shera ka min famu alhamdulillah ni hakili mashe ka min famu e ka hakili de nagasilendo awbe ni ko ne man ni don ka doni ni mashama e ka doni de kasuru doni te ede bolo awa sosolite ni la doni ka bolo bunu khaymu yofo jadil maadi kono ka fo dambe be sabatiti ni firaso ijma'ul umma mantum be de bennoka ibnu asri fana ko akom mantum be fuqaha be do bennoka si mo kelente se bawla mo kelente tabina wala mo kelente ulama ul mustahidun mun nyon sosonina donc foite ona nyogona nasoro la mo min boro muso be e boro la fulula ni mo ye jeniya ka nofe aye den soro ni ko har e dente muso yere ya fo ye tinya fo dente o tabo ka denya da fonni sariya de ka soro lianu abe jamana en kono wa abe to ka denya de la abe do ka tinya la fana ate boy ka denya la de ni mo ya bo tinya la tila do la garaiba ta sagama lezinati daima libosi limi do istai wal istai uyi nyinin ka do tarufe akonne balima ke do tumami saya nana masana ka fatwa ya fonni ako aka dawna ko dendo be ko dente de ko dento ye ko muso yo sura dento ye ka to ale ka furula ko kana do ka cinyala lezinati daima ko uya jabu ko ni balima ke nani muso madanga ke foite saka bo ka cinyala nyogon danga doronde be saka bo ka cinyala sino foite saka bo adendo abedo ka cinyala re fatawa al-islamiyya Sheikh Abdullah Bumbaji nyinin karai doko ko sannani ne taratungala sannani benne nin ka musoce ayedden soro in kofe Sheikh Abdullah Bumbaji ko ikadendo ni ba fe ka denge ka boyirela ibel yanu de ikadendo de abedo ikachiela ikadende do ni tafe ni ba fe ka ge ka boyirela dagariye abe nyogon dangake
نقول دعنا دوا جيكا بويلره مغني لي بن قدامة أكو هاري ساموغا نيكا مسو فريتارا تونغالا ساموغا بينا أشي نا يدين سرو يدين دوره فوي تابوي كدنيا لي كتشيلا فوكال ليانو دك أو كو هاري نموسو كوري بو نموسو يريكو جورا دا كو هاري نموسو كو يدين تي ناما ليانو كو تابوي كدنيا لده parce que kiri do de be dem fana bolo hakke do de be dem fana bolo fo hakke de kakolosi hari muso ka fo tiala yemmin fo dente ninye mais nama lianu inke de imbe to ka denya la bi ka tieta de lianu ndorunde babo ka denya la nama mimina donite e de bolo ta sege sege like sungalo tawsiri la maraka tarusilla nya fo sinya chama nya fo ye uye jamana indoni ka basi illa marahim rabbi fo mato numa nyini ka ko suguna yen ni fo suguna do utara nyini ka fo saudia utara almurar utara nyini ka ko kude ka nyini ka like a don ka ba ko ama ko min nyen ni fa yechinya fo fo ita bo ka de ni le anote uya nana uyu dade uya ke min nyana ode nana fo ne do tumbe na dresu su maraka dresu sungalo la nya fo jaamadu akunna karambagado jaamadu akunna derisu ko fa nana ne segera ya suru mbe sugula bitigila ko yem masaila min fo ko abo tigola parce que nenne yem masaila masala fo alhamdulillah mbe kitabu fo o derisu la useminu nunu ya fo yoromi lejina ya fo yoromi bun khaymu ya fo yoromi mba be ka kitabu fo sarahun mumutu ewa fatu jil jalal kiram bulugu sarahun nunu fa ewa minye ewa fatawa lejina daima fatawa islamiyya jadil maadi nyahabbe fo jaya be sabe atale faransi da makitaba bade ba yere bolo kitabu togo fora ba jigi kallaje kitabu togo fora ba jigi kallaje mais yere bonya ma tade akere yere majigi bagay ayen wole ako suguna ika sungalo kalo kelen derisu nyen na famin surala insi mume kalama na faso ja kitabu tumbe ne bolo maralen don de kitabu na fado iye masaila min fo iye kitabu fo nya be sege sege nya soro chugola min ni masaila jija jamana kan nim famude te jamana kono de hari nyina akera chokorba hari nyina nanan ka dersula don dola alaka hatimanda ma nimbe yede bennin fo munna ay ta sege sege likede nema yen nema ni ma fenyi ni be fenye do de laka fo karamo doya na ye fendo fo ko nema ye ako ebe sika goronto ebe fenya ambe si anyana ka sege sege le kebe sika suno ibe munyi alaka hatimanda ma subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik ayananina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا